Malwa an bɛ fo ni waati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka an ka laɲiniw sabati yakubadaw mankan de don maa min bɛ formation kɛ marketing digital la ani ale bi an bɛ video fana kɛ k'u bila internet sanfɛ video min an yɛrɛ bolo olu hakilina minnu bɛ fɔ a kɔnɔ a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ cogo di u ka adamadenya sira la. E delila ka mɛn k'a fɔ ko bi jeunes tɛ sɔn sɛbɛn ma ko bi jeunes kɔni ko baara man d'u ye. A b'a kuma caman mɛn mɔgɔw da a b'a kuma caman mɛn hali bi cɛkɔrɔbaw da musokɔrɔbaw da mɔgɔ caman b'a fɔ ko bi jeunes ko i b'a sɔrɔ u tɛ sɔn baara ma ni ye jeunes fana lamɛn jeunes b'a fɔ ko ko n'i y'a ye olu fana bɛ ten ko cɛkɔrɔbaw de ma olu fana bilasira cɛkɔrɔbaw de fana olu fana an ka aînés minnu bɛ yen an ka maakɔrɔ minnu bɛ yen olu de ma éducation ɲɛnama di anw ma ko de y'a to an bɛ taga nin sira fɛ adamadenya la i ka da la k'a fɔ Ala ye bɛɛ dan ni fɛn dɔ de ye. An ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲinini sira kan Ala ma maa si siri dɔ la hali ni y'a sɔrɔ n'a ye balima ye k'a fɔ ko kalimasara i ka hɛrɛ sirilen de la kudayi ni nin tɛ i tɛ fɛn sɔrɔ n b'a dɔn o sɛbɛnnen tɛ bibili la yɔrɔ si o sɛbɛnnen tɛ kuranɛ la yɔrɔ si n tɛ livre sen dɔn a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ min na walima k'a fɔ ko nin ye e dɔgɔnin de ye e dɔgɔmuso de ye nin ye ko diyagoya ko ni e tɛ ko nin tɛ fɛn sɔrɔ mais ni an ye balimaw ye n'an ye terimaw ye n'an ye sigimaw ye n'an ye baaraɲɔgɔnma ye le fait que an bɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye sababu ye sababu min bɛ kɛ sababu ye sababu min bɛ na ni fɛɛrɛ min b'a to an bɛ hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn bolo plus i bɛ mɔgɔ caman dɔn ni fɛɛrɛ ɲɛnama b'i bolo jogo ɲɛnama dɔw b'i la a bɛ kɛ sababu ye i bɛ hɛrɛ sɔrɔ sababu dɔw sɔrɔ mɔgɔw bolo sabula an ka hɛrɛw sirilen ɲɔgɔn na diyagoya tɛ ko an ka dɔ ka hɛrɛ ka sɔrɔ dɔ bolo diyagoya la ko ni nin tɛ ko e tɛ kɛ fɛn ye. O de kosɔn i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen tellement que a bɛ cercle min kɔnɔ mɔgɔw tun bɛ minnu bɛ se k'a dɛmɛ mɔgɔw tun bɛ yen minnu bɛ se k'a bilasira k'a ka hɛrɛ sɔrɔ mais le fait que mɔgɔ m'a dɛmɛ a ma dɛmɛ sɔrɔ fan si fɛ mais o ma bali a ka kɛ fɛn ye o ma bali a bɛ ɲini fɛn min nɔfɛ nafolotigiya la tɔgɔtigiya la walima waritigiya la walima hali bi dɔnniyatigiya la o ka ɲɛ sɔrɔ o ma bali sabula o min kɛra la o kɛra sababu ye a ye wulikajɔw sabati k'a ka kow ɲɛ sɔrɔ donc i b'a faamuya o la k'a fɔ mɔgɔ man ka sigi k'a fɔ ko non k'e ka hɛrɛ dɔ sirilen dɔ la diyagoya la ko n'o tigi tɛ k'e tɛ kɛ fɛn ye o ye hakilina min n'i dara n'a ye a bɛ i sigi kɔ donc o hukumu kɔnɔna na ni bi a bɛ fɔ ko jeunes tɛ sɔn baara ma ni maakɔrɔw kɔni jalakila k'a fɔ olu de ma éducation ɲɛnama di jeunes ma ladamu ɲɛnama ma di jeunes ma i ka da la k'a fɔ o bɛ se ka kɛ olu ka jalakita ye mais du moment que jeunes yɛrɛ kɔrɔbayala o bɛ k'a mɛn mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko aw ma kalan mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko jogo ɲuman tɛ taa o la mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko hali bi ka baara man d'aw ye n'i y'a sɔrɔ conscience bɛ aw la aw kɔrɔla ka hakili sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ conscience bɛ aw la o conscience kan ka tugu le fait que maakɔrɔw ma aw bilasira maakɔrɔw ma sira da aw ma aw yɛrɛ ye ko dɔn sisan aw bɛ ko faamu sisan ni aw ma wuli ka ko dɔ ɲɛɲini maakɔrɔw tɛ jalaki la aw de bɛ jalaki sisan sabula o b'a yira k'a fɔ aw de banna ka ko ɲɛɲini. Le kuma min bɛ fɔ bi i b'a sɔrɔ a kuma ye tiɲɛ de don ne yɛrɛ bɛ se k'a caman témoigner ni jeunes dɔw donna ɲɔgɔn na an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a laban i bɛ baara kolon kɛ de y'a kɔnɔ sabula ni fɛn min kan ka daminɛ A la ka taa se B la a tɛ se hali a tɛ taa ka A to yɔrɔ jan o bɛ dan sara la bɛɛ bɛ ko baara ɲuman kɛ bɛliya ko ka wari di ale ma baara banbeli ko ka wari di ale ma résultat ma sɔrɔ ko ka wari di ale ma. O de la an ka karamɔgɔ dɔw y'a fɔ an ɲɛna a ko wari bɛ sɔrɔ ni danaya de ye ni danaya b'i la ko wari mɔgɔw bɛ ka boli wari nɔfɛ ko danaya de bɛ na ni wari ye hali ni ye prestataire ɲuman ye ni danaya t'i kan kuma dɔ la dɔw b'a fɔ k'o t'i ka marché d'i ma ko sabula k'i tɛ maa ɲɛnama ye donc an bɛ fɛn fɛn na fo jogo ɲuman dɔ de ka k'i la i ni ka prestataire cɛ fo i ka taa sɔrɔ e bɛ attitude ɲuman de yira. C'est vrai, un kalan master bɛ n bolo maîtrise bɛ n bolo doctorat b'i bolo mais doctorat b'i bolo est ce que jogo ɲumanya doctorat b'i bolo wa est ce que adamadenw kuma ɲuman fɔli adamadenw ma est ce que o master bɛ o bolo wa o maîtrise bɛ o bolo wa i b'a sɔrɔ hali o CP yɛrɛ tɛ e bolo o bɛ se ka kɛ sababu ye ka i ka fɛn dɔ tiɲɛ yɔrɔ dɔ la n bɛ misali fitinin da aw ma k'a yira k'a fɔ bi jeunes kuma dɔ la nimisa de don adamadenw bɛ a kɛ to an tɛmɛtɔ mais ni min ye min ye o fana de y'o ye jeune dɔ de bɛ yen ale bɛ to ka tɛmɛ ka taa anw ka ɲamanɲaman cɛ minnu bɛ yala quartier kɔnɔ mobili b'u bolo u bɛ taa ɲamanɲaman cɛ waati dɔ la a nana fɔ ko carburant gɛlɛyala
ko dɔ bɛna fara ɲamama sɔngɔ kan a bɔra c'était je crois que an tun bɛ 600 de d'a ma mɔgɔ bɛ wari fara ɲɔgɔn kan 600 maintenant a bɔra o la a na fɔ 800 o carburant gɛlɛyala an ma kuma caya parce que wari tun bɛ tɛmɛ ne de fɛ ni kalo sara a bɛ ne wele ne bɛ wari ca a ma donc en contrepartie n'a nana tɛmɛ du kɔnɔ a bɛ reçu di seliba tɛmɛnen a ka da la k'a fɔ u mɛnna u mana ɲama cɛ parce que normalement chaque 2 semaines u bɛ tɛmɛ ko an ka tɛmɛ ka ɲama cɛ donc ni u mɛnna fo ka taa se environ 1 mois ma i b'a sɔrɔ ɲama bɛ caya donc ne y'a wele k'a interpeller a fɔ ɲɛna ko n ko ɲama cayara n ko n'u ka fɛɛrɛ kana tɛmɛ a ko ne ma ko wayi k'olu ka mobili de tun tiɲɛna mais k'olu bɛ baara la ko sɔnni ko olu bɛna tɛmɛ an ka yɔrɔ la donc kuma kɛlen bi dugu jɛra a ka mɔgɔw nana o n'a ɲama cɛ donc o sufɛ a ye ne wele ne ye a ka appel ta ko a ka mɔgɔw ma tɛmɛ ne fɛ ɲamacɛyɔrɔ la ne ko awɔ n ko a ka mɔgɔw tɛmɛna n ko ye ɲama cɛ o yɔrɔnin tɛmɛna donc en tora communication na a nana fɔ bi ko non k'a filanan ye min ye k'ale b'a fɔ ɲɛna ko et puis avec un ton un peu élevé k'a kan kɔrɔta cogo sugu dɔ i n'a fɔ mɔgɔ min diminen nana quoi hein donc a fɔ i ka mɔgɔw ɲɛna n t'a ka ɲama cɛ tugu 800 la n b'a cɛ 1000 de la ne ko a ma n ko bon ne de bɛ wari ci ma a tɛ komi i n'a fɔ sisan ko mɔgɔw de bɛna mɔgɔw dɔrɔn de bɛ ka sara ne yɛrɛ fana bɛ ka contribuer a la ko ni mɔgɔ min ko k'a t'a sara ko ni mɔgɔ min ko n'a ma jɛn'a ye ko ne ko a ka numéro di o tigi ma ko o t'i ka ale wele ne ko mais n ko ne bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ faamu est-ce que an bɛ se ka kun dɔn wa parce que ni baara ɲɔgɔn la ni augmentation kɔni kɛra n'i ye dɔ fara fɛn kan i ni maa minnu bɛ collaboration na i kan ka ɲɛfɔ a tigi ɲɛna an ye dɔ fara fɛn kan ka da nin kun nin kan nin kun nin kan nin kun nin kan donc o de kama an bɛ ka dɔ fara a kan ne yɛrɛ bolo o ye bonya sira ye o ye collaboration sira ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ ma temps di ma yɛrɛ c'est chaque fois ni n ko n bɛ a ɲininka fɛn na non a ma temps di ma voilà ko ne ko non ne fana bɛ contribuer n bɛ fɛ ka faamu ko ayi ko ne sera so kɔnɔ ko ale bɛ ko ne bɛna ka papier bɛna ne sɔrɔ ne ɲɛ ko a kun ye min ye ko ne bɛn'o dɔn k'a to communication na dɔrɔn ka sin ka ne ka téléphone tigɛ ne ko d'accord et ça m'a a ye n ladimi dɔɔnin mais après j'ai réfléchi n ye n calmer parce que j'ai vu que a ye waleya min kɛ non seulement mɔgɔ n'i bɛ collaboration na ni adamadenw ye i ka da la k'a fɔ i ni mɔgɔ dɔ bɛ don ɲɔgɔn na ko kelen sababuya la ko wɛrɛw fana bɛna bɔ o kɔnɔ adamadenya la j'ai vu que lui il n'a pas pensé à ça soit a t'a fɛ ka ɲama in cɛ a bɛ ka prétexte dɔ de ɲini pour que ka a ko dabila voilà ou bien soit le fait que an ye reçu réclamé a la o de kosɔn voilà a nana ni dimiya sugu dɔ ye ten wa cɛ min de don ne n'a tile kelen an ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ o y'a ka numéro di ne ma ne de ye répondant ye du kɔnɔ ɲamaya cɛ ninnu fɛn na donc an bɛ ɲɔgɔn sara o sara kan ni kalo sara a bɛ ne wele ne bɛ wari ci a ma orange money na a ye acte min kɛ ten pour moi a ye bonya bele a acte de kɛ i ni mɔgɔ ma deli ka ɲɔgɔn ye a bɛ communiquer téléphone na i t'a dɔn ne yɛrɛ bɛ baara min kɛ ni rien a tɛ komi i ka juru banna i ka juru t'an na wa n'i bɛ dɔ fara fɛn kan a bɛ kɛ mɛ ni bonya sira de ye walasa a bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na n'i y'a fɔ wari min de don mɔgɔw bɛ wari fara ɲɔgɔn kan k'a di don ni mɔgɔw y'a faamu anw yɛrɛ bɛna mɔgɔw sensibiliser pour o ka di o fɛn ninnu tɛ problème ye ka a kɛ de façon impolie avec une façon un ton sugu dɔ ye comme si e bɛ ka min fara kan o de bɛ na e kɛ fɛn ye o t'i kɛ fɛn ye bon c'est des gestes que les gens ignorent ale t'a dɔn ko ɲamaya cɛ in kɔnɔna na sababu dɔ bɛ se ka bɔ kɔnɔna na diɲɛ in filɛ nin ye diɲɛ in ka bon kojugu wa a tilala ka dɔgɔya fana dɛ ne bɛ émission kɛ ne ye émission groupe sigi sen na n bɛ émission kɛ radio salam na n ye groupe whatsapp sigi sen na mɔgɔw bɛ ajouter an bɛ émission bila yen n bɛ information wɛrɛw bila yen mɔgɔw fana bɛ information wɛrɛw bila yen ne ye a dabɔ émission de kama mais sababu wɛrɛ nana bɔ a kɔnɔ min t'o ye ni mɔgɔ dɔw ye marché dɔw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n fana ye marché sɔrɔ ka di mɔgɔ dɔw fana ma n ye mɔgɔ dɔw ɲɛ da ɲɔgɔn kan hali furu tun bɛ ɲini ka bɔ a dɔw la mais o ko ma taa ɲɛfɛ mais est ce que an ka émission sigikun kɛra o ye a sigikun ma k'o ye parce que adamadenw donna ɲɔgɔn na
ni adamadenw donna ɲɔgɔn na a bɛ se ka sababu dɔw sɔrɔ ɲɔgɔn bolo parce que i b'a sɔrɔ e bɛ fɛn dɔ la ne bɛ fɛn dɔ la e mago bɛ fɛn dɔ la nin bɛ o bɛ ne bolo walima an bɛɛ bɛ fɛn kelen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira dɔ fɛ an bɛ taga ni sira kelen o de la i b'a sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ domaine kelen na n'i y'a sɔrɔ n'o sigila baro la i b'a sɔrɔ o ka ca ala fɛ o bɛ to ka kuma o fɛn in de kan donc mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o sira kan donc baara bɛ kɛ ten je pense que lui en tant que jeune a ma miiri o la de un n'a ti mɔgɔ min dɔn ani mɔgɔ min ma deli ka collaborer éviter de manquer de respect à des gens que vous n'avez jamais vu ou bien mɔgɔ min ma deli ka k'a la fɔlɔ il faut éviter ça parce que a bɛ se ka kɛ préjudice ye aw yɛrɛ ma il faut pas que chaque fois adamaden k'i positionner en matière en position de violence ça n'arrange nulle part dusubaya yɛrɛ bonya jamalenya a ti maa si dɛmɛ fan si fɛ i b'a kɛ ka to se b'i ye i b'a to ka se tɔgɔ b'i la i b'a to k'a ye k'a fɔ dɔnniya b'i la i b'a to k'a fɔ jɔyɔrɔ b'i la nka i bɛ nin sira ta mɔgɔw bɛ n'i bila don dɔ la i ta tɛ mɔgɔw ye o est ce que i ta ye mɔgɔw ye i ta tɛ mɔgɔw ye wari b'i kun bi ni bɛɛ ye mɛ i ta tɛ mɔgɔw ye tɔgɔ b'i la bi ni bɛɛ ye mɛ i ta tɛ mɔgɔw ye dɔnniya b'i la bi ni bɛɛ ye mɛ i ta tɛ mɔgɔw ye dɛ mɔgɔw ta y'u yɛrɛ ye de donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔw contrôler hali ni marifa b'i bolo bi i ta tɛ mɔgɔw ye donc mɔgɔw bɛ se k'a fɔ ko bi siranɲɛ cogoya sugu dɔ la k'a muɲu cogo sugu dɔ la mais en réalité ce n'est pas i tɛ se ka mɔgɔw mara donc mɔgɔ n'i tɛ se ka fɛn fɛn mara fɛn fɛn contrôle t'i bolo i kana na fɔ k'i b'i ka pensée hakilina fɛn bɛɛ bɔ kɛ ka bɔn o fɛn kan donc c'est quelque chose qui n'est pas bon fɛn ɲɛnama tɛ donc n bɛ n ka kuma kɔnɔna n da sera nin ma juste ka ladilikan walima ka a partager ni mɔgɔ ye mɔgɔ ka faamu mɔgɔ n'i bɛ wari ɲini sira kan i mago bɛ jama de la ka marché d'i ma i mago bɛ jama de la ka sababu d'i ma jama fana mago b'i la kuma dɔ la faamuyabaliya bɛ na a la mais a faamuyabaliya in a bɛ gérer ni hakilisigi ye i t'a kɛ ni dusubaya ye wa jeunes ka problème de filɛ nin ye dɔw dusu ka bon baara tɛ kɛ ka ɲɛ wa o ti ɲɛɲinini kɛ i bɛ jeune 100 ta ka sigi bi i b'a ɲininka ko e ka diɲɛlatigɛ la e ye livre joli kalan n ka mɛn minnu ma minnu taara kalama ni minnu ma école kɛ an tɛ jugu olu la wa i b'a sɔrɔ minnu yɛrɛ ma école kɛ yɛrɛ u yɛrɛ caman bɛ yɛrɛ ma u cɛsirilen don ka tɛmɛ kalankɛla ninnu yɛrɛ kan kalankɛla ninnu dɔw caman kɛra on dirait kalan kɛra fɔ drogue sugu dɔ fɛn sugu dɔ ka adamadenw hakili k'a tɔ datugu quoi c'est à dire que fɛn fɛn ye adamadenya ɲuman ni fɛnw ye souvent i b'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ taa o sira fɛ donc attitude ɲɛnama ka ye mɔgɔ la ka ɲɛsin ka collaborateurs ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ fɛn caman ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ kuma dɔ la ko dɔ se b'i ye mais i b'i tɔ to mɔgɔw b'a fɔ ten dɛ fɛn dɔ se b'i ye mais i b'i tɔ to i bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ la bi sini mago bɛ jɔ a la dɛ a tigi o tigi kelen na i bɛ mɔgɔ dɔ ye bi ko fɛn t'a bolo voilà i b'a tigi négliger ka fɛn bɛɛ kɛ mais e tɛ sini dɔn e tɛ ala ye dɛ e t'a dɔn sini a tigi bɛna kɛ fɛn min ye donc o hukumu kɔnɔna na adamadenya na an kan ka hakili to ɲɔgɔn na o défaut ba de bɛ jeunes ninnu na bi on ne se soucie pas du résultat on se soucie de l'argent maa min bɛ dumuni feerela e m'a fɔ k'e bɛ ka dumuni feere dɛ e tɛ ka dumuni feere dɛ mɔgɔ e bɛ ka nisɔndiya de feere sabula mɔgɔw nana nisɔndiya k'o ka kɔngɔ k'o mada mɔgɔw nana o de nɔfɛ n'e tora i ka dumuni feere la n'i ka dumuni tɛ ka u mago ɲɛ mɔgɔw ye mɔgɔ b'i ka yɔrɔ bila mɔgɔ bɛna mago ɲɛ de la o e bɛ se ka fɔ cogo di k'e bɛ mɔgɔ wari de ɲini mɔgɔ mago ɲɛ sira fɛ k'e t'o kɛ ni sɛbɛ ye e bɛ ɲɛ sɔrɔ o ko la cogo di a kan ka kɛ ni sɛbɛ ye de jogo ɲumanya k'a ta ka adamadenw sɛgɛrɛ o de ka fisa donc bi jeunes ka problème ba de ye nin ye bi kɔni an bɛ wari de nɔfɛ dɛ an kɔni wari ka sɔrɔ dɔrɔn i tɛ formation kɛ wari ka sɔrɔ dɔrɔn n'a fɔra k'i ka dɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la juste i ka expérience sɔrɔ hali n'a tigi ma fɛn d'i ma i tɛ sɔn o ma k'i tɛ fɛn kɛ mɔgɔ ye fu an balima o bɛ ɲɛ yan hali ka taa mɔgɔw ka baarakɛyɔrɔ la ka to ka fɛn dɔw ɲini k'olu dege k'olu kalan k'a sɔrɔ wari ma d'i ma n ko o fɛn in de bɛna wari d'e ma parce que e bɛna balo n'i ka dɔnta de n'i ye fɛn dɔ dɔn o yɔrɔ la o bɛna e dɛmɛ e ka yɔrɔ dɔ la donc on réfléchit d'abord la connaissance dɔnniya formation donc o kɔfɛ fɛn tɔw caman bɛ yen donc a bɛ sɔrɔ kan donc an tun bɔra k'o yɔrɔnin de détail de d'aw ma k'a fɔ jeunes ɲɛna ale bɛ an ka continuer an k'an cɛsiri an ka baaraw la jeunes minnu bɛ yen ale bɛ ka wuli ka jɔw kɛ k'o jeunes tɔw encourager ka hakilinaw d'i ma ale bɛ an b'u bɛɛ fo
ni bɛɛ y'an ka baaraw ye nin bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ sara de ye nka adamaden hali ni kalan baden kɛra i kunna hali ni ladilikan baden dira i ma tant que e dalen de don tant que e sigilen don e tɛ ka wuli ka fɛn dɔ ta ka don fɛn dɔ kɔnɔ mala la n'i bɛ ɲɛ sɔrɔ i ka ko la dɛ i ka ko b'i yɛrɛ de bolo de wa maa si kana taa sigi k'i bɛ mɔgɔ dɔ jalaki bana t'i la foyi t'i la n'i yɛrɛ k'i sigi k'i bɛ taa dɔ jalaki k'o de ye bali ka hɛrɛ sɔrɔli la n ko adamaden bɛ mɔgɔ jugu dɔw ci ka adamaden lajarabi de i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ kun salen don u bɛ cogo sugu dɔ la ala b'i lajarabi ni fɛn dɔ ye quoi pour que k'i pousser i ka wuli i nɔ na i ka ko dɔ kɛ quoi parce que n'i tora ten i tɛna wuli o i tɛna wuli o misali tɛ Mali yan an ye san joli kɛ terrorisme ko mankan na mun de y'a to finalement ɲɛmɔgɔw nana fɔ ko bon vraiment an tɛ nin ko in na bilen cɛ a ye taa ka bɔ an fɛ c'est parce que a ko nana juguya ka se yɔrɔ dɔ fo ka se degré dɔ la mɔgɔw ko nin ko in jɛlen tɛ namara bɛ nin ko in na namara bɛ nin ko in na don min na Faransi nana k'ale ye Mali nɔ libéré ni maliyɛnw ye Faransi drapeau ta ka taa yɔrɔ fɛ fo ye dɔw ye o denw tɔgɔ don Faransi sɔrɔsiw la an dɔw tun b'a kalama ko laban ta tɛ mun de y'o kɛ parce que an ye information dɔw de sɔrɔ a la an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ a la an ye ɲinini fɛn dɔw de sɔrɔ a la an b'a dɔn ko laban ta tɛ mais mɔgɔw kun ɲagarilen don mais a nana laban ka kɛ mun ye o maliyɛn kelenw de ma bɔ ka Faransi gɛn yan dawara bi fɛn min nɔfɛ diɲɛlatigɛ de i k'a dɔn quoi kɛ kɛ kɔlɔsilikɛla ye a b'i protéger fɛn caman na a b'i ka laɲini caman bɛ yen a bɛ o sabati an ka tilennenya sira ta an ka baaraw hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin an mɔgɔ ɲɔgɔnw ma o ka fisa kosɛbɛ